Bilalamin an bɛ ala tando ka waleɲuman dɔn ka sɔli alakiraba ka ni Muhamadu don a n'a so dingɛ sanu a n'a ka sahaba kɛrɛnkɛrɛnlenw ani maa minnu tugura la ni baara ɲuman kɛli ye fɔ ka se don laban ma. Ala ka n'aw bɛɛ lajɛlen y'o la. Bi juma kutuba jɛmukan kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ Guinée équatoriale kɛrɛnkɛrɛnlenya u ka deuxième capitale la Bata ka kɛɲɛ ni an fana karamɔgɔ Seyidu Sherif Usman Madan Haidara de an karamɔgɔ Seyidu Sherif Ahmed Tidiane Haidara ka tournée a ye kutubaba kɛ ni alisilamɛw ye ni ka juma jɔko fila seli ni alisilamɛw ye min sɔrɔla la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Kalo banani san kalo 12 kɔnɔ arajabu ye ala belebeleba dɔ ye o welila ko shahrullah ala kira ko ala ye o kalo in bonya kalo tɔw ka i n'a fɔ a y'ale Muhamadu bonya a ka danfɛn bɛɛ lajɛlen ka cogo min a ko wa kalo min bɛ tɔgɔ la n'o wele ko Shaaban ni an filɛ o de la ko shahru Shaaban shahari ko Shaabana ye ale Muhamadu ka kalo ye o kɛrɛnkɛrɛnla ka da ala kira la sabu a wulikajɔ a cɛsiri ka sunkalo makɔnɔ i b'a ye ala kira kun ka wulikajɔ a ka bon kalo bɛɛ la mais jango nin kalo in na a ko ala ye sunkalo makɔnɔ fana bonya kalo tɔw kan i n'a fɔ a ye ale Muhamadu bonya nabi ɲuman tɔw fana kan cogo min a b'o cogo la ko shahru Ramadan ko sunkalo ko y'ale mandenw ka kalo ye ko ala ye sunkalo fana bonya kalo tɔw kan i n'a fɔ a y'ale Muhamadu bonya o mamu mandenw bɛɛ lajɛlen ka cogoya min na sunkalo o de ɲɛsintɔ filɛ o welela ko alakira mantɔ ka kalo sabu o ye an bɛɛ ka wulikajɔ kalo ye ka sun ka an yɛrɛ minɛ ka sun ka ji to yen ka sun ka dumuni to yen ka sun ka an nɛgɛla kow to yen ala kama sunkalo tile kɔnɔ kuma caman mɔgɔw bɛ o de ye ni o ye yɛrɛsɔnminɛ ye ka bɔ ji min ma n'o ye yɛrɛsɔnminɛ ye ka bɔ dumuni kɛli ma ani i furumuso fɛ gɛrɛɲɔgɔnyaw mɔgɔ caman bɛ o de ye mais caman bɛ yen min ka ca nin ye saba de ye mais caman wɛrɛ bɛ yen o dɔ ye jumɛn ye sunkalo tile kɔnɔ nkalon toli sabu n'i ye nkalon tigɛ k'i to su la a tɛ sara mais su baraji banna n'i ye maa kɔrɔfɔ k'i to su la n ka tila k'a sara o t'a la mais su baraji banna n ye namimaya kɛ ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na a tɛ sara nka su baraji banna n ye n kale ala la nkalon ka sanni ni feere la a tɛ sara nka su baraji banna walima n ye haramu lajɛ a tɛ sara nka su baraji banna ne yɛrɛ ye min jate sisan a ka ca nka nin n'a ɲɔgɔnna caman haramu o haramu ko sunbatɔ b'i tugu k'a kɛ i b'i ka sun tiɲɛ o kɔrɔ sun ye e bali mun ni mun na a ka ca nka min yera kɛnɛma o de ye ji ni dumuni ye nka maa min ma gɛrɛ a furumuso la ni o balila yala o bɛ se ka haramu ye don dɔ ka don o da fɛ k'a fɔ n bɛ jɛnɛya kɛ wa bon sun ka kalan ye nin de ye fɛn minnu bɛ to yen fɛn minnu bɛ bali i la sunkalo tile 30 kɔnɔ walima 29 kɔnɔ i bɛ dege min k'o la hali ni sunkalo banna e tɛ kɛ nkalontigɛla ye bilen e tɛ kɛ namaratɔ ye bilen e tɛ kɛ jɛnɛyakɛla ye bilen n'o y'a sɔrɔ i y'a to ala de kama sabu an caman ka sun tuma dɔw la a bɛ kɛ laada kama an nana an kɔrɔbayara an faw b'a kan an mɔkɛw b'a kan an yɛrɛ ye ko dɔw b'a kɛ tan nka la e ka sun ni ala ye la mɔgɔw tɛ an nana min sɔrɔ mɔgɔw bolo tɛ la sun kun ye mun ye o de la ala ko kuranɛ kɔnɔ ya ayyuha allazina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun a ko ne ye sun kɛ aw minnu limaniya ka da ala la n ye sun kɛ aw ma farida ye i n'a fɔ n y'a kɛ mandon tɛmɛnenw ma farida ye mun na a ka siran ni ala ɲɛ o kɔrɔ ala ɲɛ siranɲɛ de bɛ sɔrɔ sun kɔnɔ o la sunkalo mana ban o y'a bɛɛ bannen ye min ka di n ye n bɛ se ka kɛ ten la o kɔrɔ i ka sun a ma mago ɲɛ i ye sabu n'a kun ye mago ɲɛ a bɛ dɔn i ka san tɔ de la ko tiɲɛna a ye sun min kɛ a ye nafa ɲɛ a ye an ɲɛsintɔ filɛ o de ma alakira ko
o y'ale mantonw ka kalo ye ko ala y'o fana bonya kalo bɛɛ kan o de la ne ni aw kan k'a dɔn an filɛ kalo min na n'o ye Shaabani ye kalo ba don nin kalo in bɔɲɔgɔnko dɔ de la cɛba dɔ silamɛya tɔgɔ la diinɛ tɔgɔ la n'o ye alakira mɔden sanuman ye Imam al-Hussein ale bangera ka bɛn ni kalo ɲɔgɔn dɔ ma wa ka bɛn nin don fana ɲɔgɔn dɔ ma ni o ye Shaabana kalo tile sabanan ye Hussein bangera ka bɛn o de ma Hussein jumɛn Hussein min ni alakira mɔden don Hussein min ni Ali karramallahu wajaha ala ye min ɲɛda bonya ka bɔ batoma fɛn wɛrɛ batoli ma fo n'a kɛra ni ala ye o Ali den don ani Fatima Zahra n'o ye alakira denmuso ye o den de ye cɛ min bangera ka bɛn bi don ɲɔgɔnna ma al-Hussein wa a b'o cogo kelen na Hasan al-Mujtaba ale dɔgɔnin don ni maa caman b'a fɔ olu de ma ko alakira ka filanu nka Hasan ale de ye kɔrɔ ye Hussein ale de ye a dɔgɔkɛ ye Hasan kɔrɔ ko ɲuman Hussein kɔrɔ ko ɲuman de ye ɲuman fila de ye al-Hasan wal-Hussein o kɔrɔ u tɔgɔ dara alakira fɛ sabu u cogoya bɛna kɛ cogo min na danfɛnw cɛla mɔgɔw cɛla ani alakira mandon ye ni o ye u ka ɲɛ ye u jogo la u ka kumakan na u ka yɛlɛma bolo la ani ni mɔgɔw cɛla ani mɔgɔw bilasirali la ani mɔgɔw kandali la kana ala ka sira ma u bɛna o ɲuman min kɛ u tɔgɔ dara o de la alakira yɛrɛ fɛ ko ɲuman dɔw ko ɲuman fɔlɔ k'a ni ɲuman filanan a bila i kun na dɔrɔn ko arabukan yɛrɛ kɔrɔjɛ la o de ye ɲuman ani ɲuman dɔgɔnin min bi ɲuman duguma tɔgɔ in ye o de ye ɲuman ani ɲumani tɔgɔ in bi fɔ ten de bamanankan kɔrɔ la al-Hasan wal-Hussein o la ka yira ne ni aw la Hussein ale bangera nin don in de la wa a ka kan an ka ninnu dɔn a ka kan an k'u ka hakɛw dɔn an kan wa a diyagoyalen don an ka kow fɛ n'o ye alakira ka denbaya ye n'o ye alakira ka so ye tiɲɛna hakilima kodɔnna fila ti ɲɔgɔn sɔsɔ o la k'a fɔ munna an kan ka kɛ alakira somɔgɔw fɛ faamutigi fila ti ɲɔgɔn sɔsɔ o la k'a fɔ munna an kan ka alakira ka denbaya kanu o diyagoya an kan yala an bɛ alakira yɛrɛ fɛ wa silamɛ ɲɔgɔn bɛɛ b'a f'i ye an bɛ alakira fɛ yala i bɛ maa o maa fɛ i b'a ka denbaya fɛ wa walima i t'o fɛ de an b'o fɛ jango ninnu tɛ sirilen tɛ o la ka fɔ i kɛra fɛ i ka kɛ ka denbaya fɛ nka o de ye maaya bɛɛ taa cogo ye k'a fɔ i bɛ ne fɛ nka i tɛ ne den dɔ fɛ walima i tɛ n ka denbaya fɛ ne ka kanu o tɛ tiɲɛ ye o ye nkalon ye i bɛ maa o maa fɛ i bɛ kɛ a n'a ka denbaya de fɛ o la nga ala tilala ka ninnu ta faranga kɛ ala ka walawala kɛ ala ko kuranɛ kɔnɔ ko Muhammad a f'u ɲɛna a fɔ silamɛw ɲɛna a fɔ muminɛw ɲɛna a f'i mandɔw ɲɛna k'i ti foyi ɲini u fɛ i ka kiraya sara la f'u ka k'i somɔgɔw fɛ kira ka ci sara ne ni aw kan o de ye ko ka kɛ alakira ka denbaya fɛ sabu denbaya in ni olu de nɔfɛ tugu ye ni olu de nɔfɛ taama ye an bɛ sira ɲuman sɔrɔ alakira tuma min na a ka saya surunyala la n'a yɛrɛ hamina n'a mantonw ye sabu kira wɛrɛ tɛna ale kɔ bilen sahabaw ka olu to yen a ye mun yira o bɛɛ la a ko ne Muhamadu taa waati sera inni tariku fiikum sakalayi ne bɛ taa ka fɛnba fila to aw bolo fɛn giriman fila ne bɛ taa k'o to aw bolo ma in tamassaktum bihima lan tadilu min ba'di madama a y'o fɛn fila minɛ aw bolo o ma tila aw la ko wallahi a ti fili fiyewu ka bɔ ne alakira ka sira ma o fɛn fila ye jumɛn ye
ako kitab Allah afola ya alaka kitabu banye no qur'ani akana so o ka kla aula nabi lajalike ay lajalike qur'ana kono nabi baraka ay baraka qur'ana ka blasal kana qur'ana kana kla aula anijma wa itrati ahli baiti anna mawrisu mago nini flayira awbulo atifli ola alakira somogo alakira yere de o yira ana ka fo angu mine anga gulo ula angu ke anyemawi wa o fana nana du kolo safe o ye bara minge o de kera oyi nunu njana nay kasa an kama nunu yu nidi an kama o joli bona an kama kanin dinai absaka jojo chkoya mina janko afle chemi yere togola bino Husaini Hussein daraka kantigedi abi faga domi o do min yini ne do abolo minu islamiya ta otaji la islamiya mine o do ka ka nyema wi ulu do de flaka ala kira mode faga no Husaini mais abi sa domi nak mi feka balo akumi balo sabu min yina fe o de ye minu islamiya nyema ya boshi ko Husaini ka jenu ka nyema ya no kera ka bitui tonyo danzako Husaini nyogona ala kira joro minu ndi uma ni ojana ni oye bin islamiya ma oye doye islamiya ma ola Husaini jana ni munye obina le tonyo ka faga minke ni o kera ala ka kira ka dine o de la faraz da ku bene ne ayi ngal ke ko kufa ka wala bembe chogo di kanne kono faraz da ku ama qulubuhum ma'ak walakin suyufahum alayk ako bedduskum be aw fe sabo ay centriye bedduskum be aw fe sabo ay ladiriye mo bi afa u duskuna nga mo ka bamuru fana labene do kaw kele sabo ne aw tora du ko bi jomi nga adamade to fe mo bagale do usrale do fanganye wa ulabembe ka aw faga nga uduskum bi aw fe ne fembay madola hali jugu adambe nyumangela jugu dambala aduskuna ken nyumangelay ken yeli kelay hali jugu abisoye halla makife wala Hussein ni foray ako on labembe ni kama sayatansra o tambaga baga لو كان دين محمد لا يستقم إلا بقتل أو بالدم فيا سيوف خزيني Husaini yendefo akon no yasro ala kiraka dina joli de glole do ne Husaini joli la ne fagalila akon ne jembelo e nyesra di bamruma o ka Husaini tigatike afagara tande nani e kuma bolla anga dina in kuma bolla Husain afagara ne faga choya indela odela amode ndobe no Jaafar Sadiq aku ye talike Husaini fagale bamuru da hake min kumbala bamuru ka tige da ako bisaba ani woro o ye min soro Husaini na bamuru ka tige lila ani tamaw ka turunona ko bena mugani nanima biye bi turuli min ngala ngani mbe kofe ni bugoli mbe kofe o klela ka kungulo tige ka bo kandala ka kla ka sobuli kayele Husaini daleka me anto yoro nofe sabu non sera ni yoro ma abande ku kosobe abande ku mais biye aka bangeli de o ni so jaye mais ni yu ka ko laban laje o de la kayira ni ela ando mana toro soro islamaya la wal maslamaya min la ko ye de ku do soro ibado mo ye toro soro ala minu nga boni anye wo ye toro soro minga jugu katme antaka mungera ela islamaya kola era kemiri oh men ni islamaya tigudi minu yira la ni ay min fleka daw ka o de fle o de la kayda nen awla juma wati surmande nga mo yen nunu nga hake do ka seguma o de la nga kunun na ma chaman be islamaya kono ko ala kira soere jonunye ukanga boya ma chaman tado nga kasoro nya fiesa ngo qur'ana yere de ko angu kanu o kira ka ci saray ikango tigu nyine ka do jonundu
wabo chogola kaddo ku be ambenye alako innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tathira akonne ala yɛrɛ ka laɲini o de ye ka nɔgɔ yɔrɔ majanya ka bɔ alakira ka dudenw na o ni anw tɛ kelen ye olu tangalen don ka bɔ walejugu bɛɛ ma ala yɛrɛ ko ten ko wa yutahhirakum tathira ka sɔrɔ k'aw sanuya sanuyali yɛrɛ la jɔnni ni alakira ka du bɛ kɛ kelen ye bilen ala ye nin layidu ta minnu ye o la ka yira ne aw la Zamashkari ale de ko a ka kumakan na ko kuma min na ale y'a ye siga cayara diinɛ ko la ka sɔrɔ shakku wal khilaf wa fɔɲɔgɔnkɔ fana cayara diinɛ minɛyɔrɔ ko la jumɛn de ye tiɲɛ ye ninnu ko anw de ka sira ye tiɲɛ ye ninnu ko anw de ka diinɛ minɛcogo o de b'i se ala ma ko ale kelen ka kuma fɔba cayalen sigaw cayara fɔɲɔgɔnkɔw cayara ko ale ye fɔlɔ min ta fatamasaktu bi la ilaha illallah a ko ale ye fɔlɔ min ta o de ye ko n ma to yen ala kɔni kɔ a ye baara kɛ n'o fɔlɔ ye filanan jumɛn wa mahabbatu bi ahmada wa ali ko ale sɔrɔla ka alakira kanu ta k'o labaara ani alakira balimakɛ n'o ye a ka du jɔra ni min ye Seydina Ali yɔrɔ fɔ alakira somɔgɔw alakira mɔdenw yɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu tɛ alakira ko la olu yɛrɛ ko ten ko alakira zuriya tɛ yen a mɔden tɛ yen ko sabu ko alakira ma denkɛ to tiɲɛ don alakira ma denkɛ to mɛ an bɛ kuma fɔba ɲininka i denkɛ den ye i mun ye i mɔden don an bɛ tila k'i ɲininka ko i denmuso den ye i mun ye o la i tɛna fɔ alakira ma zuriya to bilen ni denkɛ den kɛra i mɔden ye i denmuso den fana y'i mɔden ye dɛ siga t'o kɔnɔna na o la ni denmuso den ye i mɔden ye an bɛ tila k'o ɲininka ko yala alakira ma denmuso to wa a y'a to Fatima Zahra yala o denmuso in fana ma denw to wa o ye den to an filɛ o dɔ de ka jɔ la bi n'o ye Hussein ye nka jango min b'u dekun a bɔra cɛ min na o ye alakira yɛrɛ dɔgɔkɛ de ye a fa ni min bɛ fani ba la a fa ni min fa o bɛɛ ye fani ba ye kira fa tɔgɔ Abdullah Seydina Ali fa tɔgɔ Abu Talib ani Abdullah nin bɛɛ ye fa kelen ba kelen ye Fatima furula o Ali de ma o Ali min fana ka fisa bɛɛ ye alakira kɔfɛ ala ye du in suganti de ka du in bonya wa o kana maa tɔɔrɔ k'a fɔ n'ala y'a ka suganti bila yɔrɔ min o kana e dekun sabu ala b'a yɛrɛ sago la kuma min na ko nabila Ibrahim ma inni ja'iluka linnasi imama wa qal wa min zurriyati qal la yanalu ahdi az-zalimin Ibrahima ala ko i jɔra ne ala tɔgɔ la wa ne ala ye bi fusamantiya ka i bila n ka jɔnw ɲɛ k'i kɛ u ɲɛmaa ye Ibrahima ko ala kana dan ne ma nsomaw k'a la nsomaw fana kɛ mɔgɔw ɲɛmaa ye ala ko n jɛna n'a ye n y'i somaw bila ɲɛfɛ nka fo ni minnu ye ka sira bila ka kɛ tɔɲɔlikɛla ye n bɛ ɲininkali kɛ ko ala kɛlen ka nin minɛ Ibrahima bolo kira ma bɔ dusi kɔnɔ bilen nabi ɲuman bɔ dusi kɔnɔ bilen fo Ibrahima ka du ja ala bɛ du dɔw bonya o n'o ye a denkɛ Ishaq ani Ismail nabi ɲuman ni kira bɛɛ bɔra nin fila de la Ibrahima ka dudenw don ni ala ye Ibrahima ka du bonya kira min ka bon Ibrahima ye dun n'ala y'o ka du bonya o man ka mɔgɔw dekun mɛ ka yira ne ni aw la an k'a faamu ni ala kira ka denbaya dɔnna k'olu bonya dɔn o la kuma tɛ ala kira yɛrɛ ma bilen minnu tɛ ala kira fɛ olu de bɛ ba a somɔgɔw la wa a ka kan ne ni aw an ka kɛ ninnu fɛ Zamashkari a ko ale y'i gulo ala kelebanciya la ani ala kira kanu ni a somɔgɔw kanu ko mun na ko sabu k'ale y'a ye wulu dɔ kisira ashabul kahfi mɔgɔw kama faza kalbun bi hubbi ashabil kahf wulu dɔ ala ye o don alijinɛ kɔnɔ wulu kelen min ni riwayaw nana n'a ye ko o bɛ alijinɛ kɔnɔ k'o ye ashabul kahfi mɔgɔw ka wulunin ye mɛ mun ye wulu don alijinɛ kɔnɔ k'a kɛra mɔgɔw fɛ minnu kɛra ala fɛ ko wulu min ni o ye bagan ye
nga o kɛra ala kanuba dɔw fɛ ala ye u ni wulu bɛɛ don alijinɛ kɔnɔ o kama k'o la ale bɛ se ka cogo di ale min ye adamaden ale kira ala kira na so fɛ ko ale bi kunangoya bilen tiɲɛ don nka ala kira ka somɔgɔw kanu fɛnɛ ani m'u fɛ datɛ dɛ baara de don o y'an bila ɲuman min na fo an ka kɛ o kɛbaa ye wa o y'an bali juguman min na fo an k'o de to yen o kɔrɔ de ye ko i bɛ ala kira somɔgɔw fɛ o la ka yira ni aw la Shafi'i a ko n'o y'a sɔrɔ ala kira somɔgɔw kanu k'o de ye muruti ye k'i kɔdɔ ka bɔ diinɛ na ko diinɛ ni hadamaden ka seereya ko ale bɔra a la sabu ka d'a kan ale b'a dɔn a basi de ye o ye f'an ka kɛ ala kira n'a so fɛ o la ka surunya aw ye kumakan na Imam Ahmad bin Hanbal ale ko a ka kumakan na a ko ala kira somɔgɔw la yukasu bihim ahad ko kan'i miiri mɔgɔ dɔ ka bonya na k'i b'o olu ni ala kira somɔgɔw bila balansi kelen na la jɔn don a mana kɛ maa o maa ye ko ninnu de ka b'o bɛɛ ye ahlul bayti nabi la yukasu bihim ahad mais kuranɛ aya jiginna olu de tɔgɔ la kuranɛ aya ye olu de ka bonya fɔ a ye olu de ka sanuya fɔ a ye kira yɛrɛ ka ci sara fɔ olu de kanu na olu ni jɔn bɛ kɛ bilen o la ninnu de ka fisa ala ka dan na a bɛɛ lajɛlen ye ala kira ka kumakan na Husein a ko Husein minni wa ana min Husein a ko Husein bɔra ne la wa ne yɛrɛ bɔra Husein na kuma caman nin kuma in a bɛ mɔgɔw kamana gan dugumamɔgɔ ka bɔ sanfɛmɔgɔ la mais sanfɛmɔgɔ yɛrɛ ka bɔ dugumamɔgɔ la kuma caman jɔ bɛ k'a kan ala kira ko Husein bɔra ne la wa ne yɛrɛ bɔra Husein na a bɔra ne na o faamuyara sabu a denmuso den don Seydina Ali den don o la Husein bɔra ala kira la a bɔra ala kira nɔɔrɔ la ɔ ala kira yɛrɛ bɔra a la sabu ala kira zuriya o bɛna bɔ ale la Husein ala kira bɛna ye ni minnu ye o bɛna bɔ Husein na wa ne ala kira yɛrɛ bɔra Husein na n'o ye n ka kɔlɛ ye n'o ye ne ala kira ka nɔɔrɔ ye nɔɔrɔ minnu bɛna na a bɛna ne ninnu ka sira de ye wa o de la i b'a ye yɔrɔ o yɔrɔ ne ala kira b'a fɔ n bɔra karisa bɔra ne na ne yɛrɛ bɔra karisa la i b'a sɔrɔ ninnu dama dɔrɔn de la Al-Hasan wal Husein wa Ali sabu a zuriya bɛna bɔ olu de la o de la ala kira ko Al-Hasan wal Husein sayyida shababi ahli janna ko Hasan ni Husein ko de ye alijinɛ funangew bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye hadamadenya bi ni maa damadɔ de kɔrɔ cɛ ni muso ani denmisɛnw ɔ cɛw ka ɲɛmaa o dɔnnen don ala kira yɛrɛ ye wa musow ka ɲɛmaa o de ye an filɛ minnu tɔgɔ la u ba ye n'o ye Fatima Zahra ala kira ko ten ko Fatimatu sayyidatu nisa'il alamin wa sayyidatu nisa'i ahli janna ko Fatima de ye muso bɛɛ ka ɲɛmaa ye diɲɛ na ani lahara aljinɛ kɔnɔ wa b'o cogo la a denw n'o ye Hasan ni Husein k'olu de ye alijinɛ funangew bɛɛ ka ɲɛmaa ye o kɔrɔ ɲɛmaaya bɛɛ bɛ segin min ninnu ka du kɔnɔ o kana an tɔɔrɔ ala ye min bonya o de ye bonyalen ye wa min bɛ diyagoya an yɛrɛ kan an ka bonya sɔrɔ ala ye min bonya an k'o bonya wa man yu'azzimu sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub ni maa min ye ala ka bonya ne bonya ala k'o de ye ala ye siranya ye o la k'a ɲini ala fɛ ala k'an balo ni ninnu kanu ye ala k'an fatu n'u kanu ye kɔrɔta ni wasa bɛ ala bolo ya rabbi ala k'o di an n'aw ma ala k'an sago d'an ma ala k'an ka laɲiniw sabati ala ka ɲini fɛnw nɔgɔya ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila Muhammad wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده اللهم ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي الدين الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده اللهم ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله an b'a ɲini ala fɛ an karamɔgɔ a se yidi sherif usman madana hayidara sijan ni kɛnɛya ni lafiya ala k'a d'a ma k'a ɲini ala fɛ a ka denbaya a se yidi sherif ahmed tijana hayidara n'a balimaw ala ka sijan ni kɛnɛya ni lafiya d'u ma ala ka n'o kɛ u juguw sago ye ala k'u juguw dɛsɛwra an b'a ɲini ala fɛ ala k'o wasa ka tɛmɛ nin bɛɛ kan k'a ɲini ala fɛ a nana jamana min yɛrɛ kɔnɔ n'o ye Guinée Équatoriale ye ala ka nin kɛ a dayɛlɛli ye ala ka nin kɛ a kɔrɔtali ye ala ka maa caman kɛ ka tuubi ka don diinɛ in na ni faamu ɲuman ye an maa o maa bɛ nin kɛnɛ in kan an b'a ɲini ala fɛ ala ka sankɔrɔta di an bɛɛ ma ala k'o k'a ka alaya bonya kosɔn bidon lahɔrɔma kosɔn salli ala rasuli wa alil karim ni nabi dan sigi bi juma kutuba la an ye min sɔrɔ ka bɔ Guinée Équatoriale kɛrɛnkɛrɛnlenya u ka capital filanan na Bata a silamɛya dɛmɛtɔ ansɔr'u ka misiriba la u ka chaise la madi ala subhanahu wa ta'ala fɛ juma ni juma cɛ jurumu yafa ye madama n'an y'a yɔrɔma janya ka b'a yɛrɛ jurumu la ala ka yafa an ka jurumu kumaba ni misɛman bɛɛ lajɛlen ma a dugawu kɛrɛnkɛrɛn an fana karamɔgɔ ye alil maqam a seyidu sherif usman madan haidara sini kɛnɛya bi ala bolo ala k'o di an n'a ma wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin shukran lakum fi aman